San o san seliba ɲɛkɔrɔla la maa caman de bɛ jɔrɔ kosɛbɛ selisagako la. Baganmaralaw ka kulu min sigilen don n'a bɛ wele ko Fédération nationale des groupements interprofessionnels de la filière bétail viande au Mali olu y'a jira k'a fɔ ko ɲina baasi tɛna don sagako la ka d'a kan ko saga o bɛ Mali kɔnɔ kosɛbɛ. Bagan mara b'an bolo sisan k'a fɔ ko bagan ɲɛnama don ko a bɛ laya sariya kɔnɔ a falen don bana t'a la o bagan ninnu bɛɛ balo don poche la bon ɲinan dun aliment bétail gɛlɛyara fo ka tɛmɛ bagan balo gɛlɛyara fo ka tɛmɛ yɔrɔ dɔw la u ye tɔni feere fo 280 bɔrɔ kelen wa 4 bɔrɔ ma deli ka tɛmɛ 1,500 kan o bɔrɔ kelen taara feere fo 280 bagan kɔni a kɔni ka gɛlɛ tiɲɛ kɔni ka fɔ mais ni ala sɔnna a bɛ sɔrɔ ni bagan caman nana bɛɛ tɛ tɛnɛ o ba ɲini dɔw b'u ta feere u bɛ taa so dɔw ta fana balo la yiri bulu ni fɛnw na kungo kɔnɔ olu b'u taw feere nɔgɔya ni ala sɔnna o fana mana bɔ yen fana gouvernement fana kɛmɛ ka foire promotionnelle fana sigi fana o fana baganw fana o bagantigiw dɛmɛnen don gouvernement fana fɛ o baganw fana da ka di ni ala sɔnna. Kulu min sigilen don baloko nɔgɔyali kama Mali kɔnɔ n'o ye Askoma ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'u jɔrɔlen don kosɛbɛ ɲina sagako la. Ni sugu lajɛ an kɔnɔ gannen don kosɛbɛ bon an ye ɲininkali fɔlɔ mun kɛ saga da ka gɛlɛn kojugu mais an yɛrɛ ka laɲini ye min ye fo fɛɛrɛ wɛrɛ de ka tigɛ a kana kɛ san o san n'a fɛɛrɛ parce que bi a ka d'an ye a man d'an ye an ka bɛkanw saga dɔrɔn tɛ dɛ an ka bɛkanw u bɛ bɔ ka taa kɛrɛfɛ jamana dɔw kɔnɔ mun na parce que olu m'u ka bin bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na olu ma maga o la alors que an fɛ an maga o caman na. Ni kuma in de senfɛ sa an ye jateminɛw kɛ dugu kɔnɔnaw na saga o kɔni bɛ yen nɔ nka mun ye a sɔngɔko ye gɛlɛyaba b'o la. An ye gɛlɛya caman sɔrɔ sira tɛna mɔgɔ si tɛna an bɛ sira munumunu an bɛ bagan dɔ mobili fitinin la paase min an kan ka sara 150 ubiyɛn 200 sisan an b'a kɛ 1000 kana se wɛrɛ kana mobili ba ta kana yan an ka bagan jiginna sa ɛlimɔrɔku 2 saga 400 ubiyɛn saga 1000 bɛ jigin automatiquement faamaw tɛna kunbɛn foyi tɛna a bɛ kɛ cogo di mɔgɔ caman bɔra baara la o commerçant caman bɔra baara la. Ni ye 10 saga de voilà 10 ni y'o bɔ a man dɔgɔ i bɛ se minɛ i b'o sa dɛ voilà ni 20 saga don ni 20 saga don gɛlɛya foyi tɛ saga la ne y'a f'i ye pied cogo min na ni o de don mɔgɔ min na ni 10 i b'a fɔ i bɛ taa ni 30 saga i tɛ taa n'a ye i b'a to yen mɔgɔ min na ni 20 i b'a fɔ i bɛ taa ni 30 ni kɔ saga i tɛ taa n'a ye i b'o bila ni na ni fɛn fɛn yan a saga bɛ sɔrɔ. An ka dɔn k'a fɔ ani seliba o tɔ ye tile damadɔ ye ka da jamana bɛ lahalaya min na bi a ka kan maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka laya sɔrɔ nɔgɔya la o kama wele bilalen don bagan maralaw a feerebagaw fo ka taa se jamana marabagaw ma u k'u hakili to nin waati in na sabula maliyɛn fantan o de ka ca n'a faama ye walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka seli kɛ damu na. Mariam Kuyate Moktabari, VOA Bambara.